Munu yɛrɛ ma kalan kɛ. A mana fɔ ko mun dɔrɔn ko cɛ ko wari bɛ ne kun dɛ misiri waritigi mana dɔn ko wari b'a kun dɔrɔn alimami tɛ lafiya bilen. Baara sɔrɔ la. An y'o dɔn alimami dɔ ko sanba nana ko ka jama. An bɛ k'an to sutura la. Mun kɛra Ala bolo. Kira ye son na jigin a bɛ k'o labɔ a sɛgɛn na. A ma ɲɛ kira ye son to kɔlɔn kɔnɔ k'a fa bɔgɔda k'a yɛlɛ sanfɛ a bɛ ka juru sanfɛ. A y'o yɛlɛma ka tila k'a lajigin a jiginna tuguni k'a fa a yɛlɛma a bɛ k'a sama juru tigɛra juru tigɛra dɔrɔn forotigi wulila a ko mun kɛra a ko n fa i bɛ yafa n ma juru tigɛra cɛ ko bɔ juru mun tigɛra n b'o bɔ a la sabu i ni so nana i ni juru ma na n b'a bɔ a la baarakɛlaw ka juru bɛ patɔrɔn mun na a y'a sara i ko di walahi a y'a sara patron bɛ yen nɔ yɔrɔ fara Mali baarakɛlaw u ka baara daminɛ tuma t'a la jigin tuma t'a la ni baarakɛla dɔw ye lafiya la patron sunɔgɔra furumusow ma dɛsɛ fɛn bɛɛ la wa a bɛɛ tora baarakɛ di a tatɔ kuma min bɛ fɔ o ni n'a taara ani mun bɛ kɛ kelen tɛ baarakɛla tatɔ ko baara yɛrɛ tɛ ne fɛ yan i den dɔrɔn ka yɔrɔ fila ne yɛrɛ b'a tɔrɔ tiɲɛ tɛ walayi tiɲɛ tɛ fɔlɔ walayi an faw tun bɛ bɔ fajiri la ka na sɔrɔ an baw tilala bulonda furani na ka dukɛnɛ fura ka tila ka fini ko daminɛ ka daraka fɛnɛ bi musow bɛɛ bɛ se ni furana mankan bɛ bi sɔgɔmada fɛ joona fɛ du kɔnɔna ni bulondaw la baarakɛla dɔ a yɛrɛ bɛ sunɔgɔ la yen mo dɔw cɛ bɛ taa fajiri la muso bɛ sunɔgɔ la i tɛ se ka lakɔnɔ ayi magala kɛ ni magara o la n bɛna hali i tɛ ka se k'i ka muso la i sera Yala bɛ ka fisa cɛ sɛbɛnna ka wulu di kɛ sɔrɔ e bɛ se i t'a fila kɛ o muso b'i gɛn i sigilen ma jɛ bonya ka na yɔrɔ fila dɛ i filaw bɛ kɛnɛ ma i cɛkɔrɔba sigilen bɛ dogo wulu di da mɔgɔw da la yan i ti foyi dɔn cɛw sɛgɛnnen bɛ mun walayi ni wari b'i kun ye kɛ denbaya b'i sɛbɛ dɔn diɲɛ laban in na ni fɛn de bɛ yen u b'i bonya ni fɛn bɛ yen u b'i sɛbɛ dɔn ni fɛn bɛ yen u b'i sago kɛ ni fɛn t'i kun i ka denbaya t'i bonya. Wa n'a y'o dɔn mɔgɔ wajulu yɔrɔ la an bɛ ka muso dɔ fɔ ko silamɛ ba kana bana dɔrɔn n y'a fɔ nin ye walayi sigi kɛ ne cɛ kana bana dɔrɔn a cɛ ko n ma ko jɔn silamɛ mun a ko ne de muso don i b'a ka silamɛya fɔ i b'a dɔn wa n b'a ye a ko fɛn min muso na fɛn min muso tɛ ne ka wali yɔrɔ la ni ɲɔgɔn kafiri den wolo tɛ ci la a bɛ ni janjanba in na hali ne sɔrɔ tila ka taa fini n'a minɛ ta o tunnen bɔra walahi hali ma n y'a ɲɛfɔ nin ye ne ko muso silamɛ cɛ ko fara ka nin fɔ ne ɲɛna dɛ k'a ɲɔgɔn kafiri ci wari fara na ka fisa ni fɛn t'i cɛ kun de denbaya t'i bonya cɛ ko a ma ko n ka juru sara a y'a bɔ a la kira juru siri ɲɔgɔn na Umar nin yɔrɔ a bɛ k'o bɔ a ye so lajigin a bɛ ka sama Seydina Usman nin yɔrɔ juru tigɛra a y'i sigi cɛ ko a ma mun kɛra a ko n fa tiɲɛ ni Ala ka kan juru tigɛra tuguni nka n sɛgɛnnen don a to n ka lafiya cɛ ko a ma ne m'i ta lafiya kama ha i bɛ n ka baara kɛ siɲɛ fɔlɔ la i ko i b'i sigi e sarabagatɔ de ha cɛ dimina kira ko k'a bɛ kuma cɛ la sabali dɔrɔn cɛ y'i bolo wuli dɔrɔn k'a cɛ kulo jamamugu b'a ɲɛda la cɛ t'a dɔn ko kira cɛ t'a dɔn a bugɔ yɔrɔ min na a ko k'a ka ɲi a jiginna ni sun na bɔ a ko n fa n'i ma fili ji bɔra ten ji na bila cɛ ko k'i juru tigɛ ko fila n b'o bɛɛ bɔ a la tamaro tɔ taa n'a ye kira ko n bɛ se ka n tɛgɛ ni sen k'o mɔ ji dɔɔni na cɛ ko k'i kelen ka bɔ n ka foro e ma mɔgɔ sugu ye a dimina ka kuma kolon fɔ an ma kira ye sɔ kɛ tamaro yɛlɛma bala kɔnɔ a taara nin fana kɛra denbaya ma bɔ a kalama olu sunɔgɔra kira donna dɔrɔn k'a masiri k'a ka fini yɛlɛma k'a yɛrɛ saniya yɔrɔ ale tun bɛ sanu a bɔra ka n'i sigi du kɛnɛ la dɔrɔn a denmuso Fatumata donna Fatumata fana tile saba kɛ ale ma a fa y'a ɲɛ la Fatumata ko bɔ dara ale ma n b'a fɛ ka taa n fa lajɛ bi n fa ma n'a ma kira donna dɔrɔn n b'a fɔ Fatumata y'a ye so
kono tamaro chama mbabi e afone fa tamaro biane ay kele da yobla utora barola jalamu bikira dala jalamu na lajenge fatma da yayi bliman do biya afone fa di sumunne ya kabi bolo wuli ka maka kira jalamu sama fatma da ko ngoni kala ay jalamu tu fa ka bo afa ni dara ka ta so bolo den turu no bi fa ni dala afone fa mu yiso mungera joibo diga sabali fa ni jonya bila kira ko kama fonni die ko sabali fatma ko kunti sabali jon serima fatma tay perondro ka chawile sa ko ati bo mfa bora o ti fo magino wallahi na che chawpo ya ka kira ka blonda fa ka buke na fa mungera akuma buna kira imo kelen fo badara ali yo fo fatma ta dimida ki pre akone fabura bala do ay do ga baraka no ya bugo iri mari jigina kira ka so be muta deje na o global ko ikesi ko baraka na do de mabugo cha ikle furu la wo atara na ko tigi fa aterka ko mfa mungu me ngolo bara la ibado wa chako he na mo ni ma mo nyina ma teka na ako ayi eki josa ibado wa chako na mo teka do ko eki josa ibado ako ayi iya buwa chako wa nyamu ki ko jugo ye ko ma memba fendi ka sabali chako ko mungera ki kira de ko chako ni wala kira te kira kan ko no ولا نبلونكم بشيء من ربنا ربك وجدت لك بفوق نينغاري كان بفوق ولا يمشي كان بفوق سنجرباتك cheko kwa ikundi kira cheko kama kwa lale cheko alini kwa wako bomba adona ka cheso kono doro kulika mbora terke bolla ka to kata so che mun ke kaire bolo tu jeli ka sera ko ni akwai mafoko ne ke che mu tikira do kwa wo bonni ne kira ti ni bolo tige ne fari do ibli jeli ka tontoni terke kwa ikita do kanga tafi wo tege do kana ko sensenga ka jama yo fana to ko he ni fana bolo tige yoro do ganya ni ya bolo tige he ni ko bana sa na fiya bi bambi ita fo como que vai ser aí to na kira yere sabu na ya na kala dala mu flash bi to so no sira bila do do na kira ka chego ko ya rasulullah sallallahu alaihi wasallam kan musiri ma akunda do kido nya fa ya bora kala ma ya re bolo to ya anana ya fa ni ne fi alaka ma ya fa ni ko alaka ya fa kira alaka kira ma ni e ko to ni kira ko ya fa ala ya fa walau annahum izzalamu anfusahum ja'uka fastaghfirullah wastaghfara lahum ar-rasul lawajadullah tawwaban rahiman e ma shi do shi kira ma to be ka ko nya bita yira la ko de ba ni kira ma mo ya fa ala ti ya wallahi ko ni ayati ni mo ka woni hal kira ka mo dan desmani mi farafin mun mi daba ya kira la ini bambara ne ba be ni no bene tisiga wallahi ni no do bene wallahi tisiga no kira ko sawa mo ko to ko ya fa mo ma bolo tige no ni ne mo ko ka ko dindo no la tiga de sono fa ga de mo so ko saba be no miliarder be wallahi kira ko man na do na me no ko muslimo la kolono be usman abuna fana de yasa no hal sinni hiji do tara kolombe ko ba fa ko biru usman na ko usman de na funo ko kasa tabu ka kala na be finde ni plema ko sigi de afinasi ana dama ko nauf anu sayyidina usman anu sayyidina umar kira ko ko mfa anga safa jo nga fa alai wi safa do ko Allahu akbar wi salamu alaikum bila do kira ya ko do sidna jibulu jigina aku kira ana ko ma fi ko nga ko fi mun tega tega ka fo ka ka bulu lagi kira ko fla ko chema ki tega bitu ko ti chea bulu ke taso bulu ne ma bulu ata kala ko bulu ko bora la ko chea so ala ka bulu na Allah ni misara dro ala ko bodi law wallahi
أي استغفروا ربكم إنه كان غفارا أي سكوا بموت بك على صوص أنت كسر أنكو سمو مغير وصلني تياي واي أي ما وبدين صرولا يبي تياي لا دون من الله بيفسمني ده يقول لي لا يجوا وبيدا بودا على كلام ناس والله musomo no bipulili ko na dobe ka ala dini kono nyekele na umazo rebe ka kuno ko ka franja duni nyonja o jati ni kilimbi bulay wallahi anga don mako dadu na ni mana mana ko amna mo kebli na ersero wallahi do wala mini nyafiye cem fammi ko do fiye cem mo gombe seranga ko manete wam sura dama mbini barala bisa chama mbobi ala mamalu wallahi go kala kana ma ay makuma ko mo itse kana dara mi ko nanga na sira usira te itse kana dara mi mbali ngata ndi kanta do ndera ni ngado moyi moyi problem ya emba kiai wane mai ite hala na ite iyo mukala dali mula nere fane mukala fane chi feno le joni iso na mumba kwa tuko beka swamba iba na mumba kwa tuko beka bango ebi so fendoma dobi bala joba ubese dobi so fendoma ebi bala joba ubese wodi joni ga beta do le fune kinta utishi ikelete halala wallahi ya rabbi ya ma kira ko sawa ma ko ya fara la tigate yin soro ndara ko non dini no ko fo mala bawa sene Umar Usman Ali Albati fo manema aw ko mi klesa ba mawye ifane ko mumbi nga ndo mbawka ntura haliziga nyini udila ure kama chai tega sera matindo masiri mungu minna o kama chama ndo note na do ko ne kundo wa ko ni fenge munga kuni ni mfa ya faima fo jama tigi kase mo ko mi ne tugudila se ino fo mo ko mi ne tugula ibi kele kele ino fa be janya de tugudo na faramina abe jeni kele uri to ele ki tugudo na faramina boni bekela madina de kuma mori no fe ala ya fara kire ko ke madina ko kama hiji de mana mun to ni mata madina ni ala cheka hiji de munun ba fo ko tamaka hiji de yin maka makka takatala yoro masaka ka kufla har lu kun sigina kan ni ala chawta ni mu ala ta shiga hiji ni namu tunya wallahi ala ta shiga hiji ala ka ya famili kira ko ala manine tie ala ko kira mahanni be madama be tuko kulo tuko imam ton tisuma amma ba amma mo ni ni wallahi ala hala kilimi ka kuno sirga yo da wallahi ala ni bodo la ka ci da nyena ka tuko kulo tafsirin do yo ka ci da nyena ka sambare ci do ka ci da nyena ka tasma me do la ka ci da nyena ka fiye ci do mo ka ci do nyena ga yon to kira ko so halli kira ti muno hala kira njugo jugo ya umbu ko jugo ka go fuitana asalamu anga foko alhamdulillah rabbil alamin mina munga kuma na bai ema nyina ko do kira alkabala amade ni ka ke fiye alkabala fi ngwala aw samana na maga fiya tira fuga alkaba fi ngwala kira otiki mayo ema gorjige ni o ngata ema pedo ye hijila otiki mayo mo ema ko dasira mo alkaba ke tiye dasiri fendo manga kala kama kurun jalale do ala ta kirete ka hormali bima fiye platira alkaba film akabla amana ga jeni ni ngate numa te dan fi wati sira je wati sira muso wati sira e to ni kelo haje tigu jube munna ni yata ni banaka sara iti sira sa otuma yide una le mon flek amina kuma rasuli anu kira de ko ni yide na ibo fa me ka kile bina na ala ba wallahi do ko ri mo ko ni bora ma do ko kile bina mi tita yo la yide no ngama ka fara nyo ngati ngale bina ni wallahi aba fo ni bay nay ko ba da la ka wadi kata wallahi ndi sigi ndi joy mo ni me ko ti yidi bisi ibi jo wallahi anna ma do ni na fa wallahi ni wele ka wadi ni fo ni ka so ta ko ni mo ko ka kile wallahi ni ne wele do binna ka ma do on fene ko wole aywa mo wole la ibal mo fo ambal mo fo kurma na ko fo
agonde la ka wajibu mun fi ku ya fonye o wajibu de ne ko ni ko na na ne sigi ma do ni mo bo yi ki mo no ko ma na siri funa lu ta ta honge tabi be ba kala ma ya agwe na no on de bina kana barake on de bina kana bla nyama ziara mun kera no wari mena no wari mena abekara mana kono kana bana ne adi bi baga usuma akonti mbulo de wari ko tani ni mini la bi mu nyenye o fodo sira pesa Ami mo na na me to ni bagawde alma mo mo ka na no ya besi ni donika wallahi o chicha mo tew to ni bagatu ayo chicha au kana to jamu do katunu au kana to arasi do katunu fa yo take kama mo ka yo take tuba on ni la no ni be gendo e ko na ala ni yo ala ni yoro be mi ne ko ki be gendo ko na munu bi ne ko kana do mo kana na ado e ko na ni si sa isara ka so umma kana o dawde bi ne ni ko ne mo bi mo wala ala ma do yele dadi mo do suma kama mo do be ni no le bi to gele ngono de ka venir bi ti ni ala ma fareka del masake bu dada jakati mo bo to nyele ma kono mo mo nyele mo te o kom te gele fora ba kuma blai o kono de zera do mo do de uso ko so sa ati wole ku ya ne o to ma ni bo kuma kono ya anga yele tana mena neti me wajuru la ni mene ba erkele ndo gamuna mena biya amanga blona de la 23h tine sur kala na we bebo donela ga sisa 23h tine na 20 bina sisa utuma salamo sini tuna mbi kala na wallahi mwajira na kenta munu mina ya kenta denge ba Allah adinga tana maroke kala na mwa ke masaba mun tara ko kata adinga bana kuna sini ashubu na shuna sini ula wodi ajana jay mayambu am to jabu debi sokoma o ine wole ko matani mina wona Kamu na tahu ke? Sini sudah tuguni. Amta kana na bajana. Sini ngena tuguni. Tile tambala. Asufeta la tuguni. Amta kana na fu ba kofe. Samadi tuguni. Ambala. Duma shi tuguni. Ambala. O kama nini ko gonza kana? Hala ko na kuma nesa kana. Si bara ne be mali ndo. Mudu leje kuma la de kuire le jati ya alala. Ke de dabali pa sai mutum jogo do. Ai ka mo kenga wadu ka tisa. Wandera le na jogo bla. Fala de problem. Ube kumo tisa poka tifa. Adu tiga chobo. Waju ka atiga na fiya bla. Oh kuma be yande sa. Kuma so to rahman de kana. La ilaha illallah. Yoro ne sura ne kana do jina utubira. Mun go jina bulla de ni sura de jina na tubi. Ga jina bi ge bi etika sene. Ni mana mana boy. Aka mo ngolo nto ambu ne bi e kile ni mali ngolo do. Odo mo de anda sara jina ti ma do ko ni ga jina to ko mamne. Ni mo ga to ko folo ma. Fu yalla. Ujuma kana bi filin jema do. Ala mo wi kori sene ga di ma do. Ala bi wallahi. Ajina mamne. Ni wo so ujuma filin jema yi. Ala mo wi kori di ma do. Kori ti fi ma yo. Wallahi. Ala kan do so do. Amin. Oto mayana ka ramanga mena me ko di mbal makir. Wallahi ebine wole to ni mine wole to ko wallahi ni mine wole to ko ni mine wole ni ngene ta wole to yele ambe kulenga ko ambi fuyi an nyabi nyona ndu suku nyabi nyona farsu ko kadi ko utuma muri dew don maga do Jota bari jamme ga Oscar baga wajuru filmi ko abega ala direct la yu to ko la je ko li mun na fanye mun klala ka mun yin folay ka bange ka baro ke be usi lendo do tara français kana wala bu la ba ma bi c'est vrai ya joyi na nyana mara che barani flori pour de flori frili batika baranya na majo wanda mo ngi awdi sika ko nyana maki ko simbanga na ngala ninga masiri de on mo ko so chega na mfa uta ye go go jabi na mfa wallahi to manga hakin ko ya bal mo ay be karam ko du ay ka sababi ka auka te au bal mo no bi dine nyama au la encourager alu dem gamanya to ke du dimbe do ko la mana kele min ka bodo mo kan na so be ka mo na sigi di du ko kambe ni
umana mamuli wo fabulo sa sita lo tumari nimbara mina mnamulo mnanga kumfoni mali kofuarti ali ni kofuarti atoto ni abekanye ba yawo ana isidi munu ko kabekanye mabeka kurunya ni ne ko soro lunya na usina kama to soro usina ubinga moto sinye kama muli soro kado avion ngono usina oh kuma kama nyina manabi ule mwe ko je vraiment intukum na sana sana vraiment kanye ko ne ko kuma na muri ka mungu ni fekki wala ami rahmani galan sala man no waraka be bolivia kama kashi ana kalandu para enda bagamu na kala faranga ana kula kan da aba anu wala nanno minne ayafo wikise ambe dugo lati ambe toro lati an faw tamana sanfe an yuguna an faw la kan yugo an mokola no tenini ifata kula ni isi soli ifasi borara nami idu sindai name kilifo e kasinya na ko gela makana to ko fo kana fo ko mo te halale ka tene ka sabu ibi idu fa bol ko jugo ni mo min ne fa bol dor be siga ka halala no teni ala sona kan ne maka ibo imma sa dan to yerla ka kuma to ko fene ko to ko mana kini ka halala suma mo wala ta rukma ambo ka ardai akala tuku mo ke sabun ni mo amba jete ni ka sumbe na bo groupe la gila koina anya shara fa yi no kan hatu no tene mo ni ya isama ya ga rukman ambe do kai aka do kai ay aka yele mu de yele ku ay fe me fo aw yɛrɛ b'a dɔn ni min bɛ fɔ la bi Abubakaru na walahi kira da ko hubu Abubakar wajibu ala ummati ko Abubakar kanu ye wajibi ye a mantonw ma wajibi ye farida de seli fana seli y'an ma wajibi nansara seli y'an ma wajibi fitiri seli y'an ma wajibi safo seli ama wajibi hali soma seli ama wajibi ni mami balaki soma de seli ni sarabitani jahannama ko safo bo tugula e ka do seli fara bo tugula na sabu seli wati bo tugula wa seli bo ko kon baliya wuri be mbole jahannama kira da ko akaruya amma tunga wajibi ne to ta tasbata ayi mun fo morla ako sirazu ahli janna ko umar de alji ko dunga effective mene me mi be ka fo la mi fe mi alji ko dunga mene e ka mi fo la fi o ba esu ta na kula أيوة أنا السبب مغبتي تل مسؤولة ما هم بي ني إفجر بلا إفعلج ني بجر بلا إبالج هي مغبتي مسؤولة أيوة أنا تمشي الوقت مالونا والله فوري سيدو سودو ناونينا سويلو سودو ناونينا إذا في بودر بنا سودو ناونينا ني مغبتي بسودو ناونينا أنا bautri sudu na onyana mula trisa sudu na onyana onyana sudu na kanya me munu be ka sauna bi anga sebe to na be ni ba na bi ka sakanya na ti ka sakanya e bi ko ne ga ka dala ro na majani be ka na bi ko anga sa to otui ayo abu ko fo ye mi ko mi dala samiru wadu ngela be nyebul mo fe bi ma ta so al mamu be nyebul ma fe ko ni re a daro na ka tui mais abitu
e de chance que bu na do do wallahi ma wala ne si le go mun na do do la wa misa e bi sakasio bani calma mi bisa ni ke ce la bi on me met sangu su yalla ay do ay ango woro foga bol ni ay mo ba karsa do de burani e foro se be e kasu dawa fa ay ada kuti fofo kasu jilu na wa to ka na ka to ayo sura jilu o maname do ke rahmanu sadiga ka kala do kirimbi me fe ngoda bamne to wala ka purgi mi ya da tayni la bu yoro lambe ga uyi dege ga kala no le do me fa hada kulbali la akre do bu sallallahu muhammad mamina yere bebi kala bangali mi do c'est mon ta grand seigneur aja mamna yere bi yele ayo nyam bona sa Oscar kana bolinga ni kau nyari bagus sudah puasa minum di sini. Ayo Allah sama sama. Amin. Kamu tak naik? Alayla salam alaikum layla mama dukhwalu salam alaikum la ilaha illallah muhammadur rasulullah la ilaha wa salam alaikum kalima yasura fanati la ilaha illallah ni masjid ma kiyeni kadola ba mamase ini kadiriya nawakiyama la ilaha illallah ama beto famalama la ilaha bada salama kalima yasura fanati la ilaha illallah bali masilama ayala minna la ilaha naluka kalimatu shahadatu fa la ilaha illallah ikuma miye kalima miye la ilaha Famade kakalimando la ilaha illallah shakana chira kumamika la ilaha tijani fatura kumakamika la ilaha illallah chira ni kumamiye la ilaha tawhidiyya la ilaha illallah somere sigira kumakamika la ilaha kalimanye la ilaha illallah ajajija korolewna la ilaha Allah saati tebusoro dugu koloka la ilaha illallah jarabi dumi kalima ko la ilaha Allah jarabi chama be kalima ko la ilaha illallah kalima dora nishagala ye la ilaha Allah la sena kalima ko Achagaduku la ilaha mulai fatura kalimako la ilaha illallah udisa haidaradu la ilaha mulai bonasara kalimako la ilaha illallah dukoro sigira kalimayika la ilaha kalima yesu afanadi la ilaha illallah ade masilamelo Allah ginno nyonye kirabae la ilaha illallah mauti de kalima ina la ilaha badisilamelo kalima yusura fanati la ilaha illallah wala jamalu yakabifo la ilaha wajama beka kalima fo la ilaha illallah isa dunye kamaridanye la ilaha kakarida la ilaha illallah ukotana soro kalandema la ilaha ma kala fitine do la ilaha illallah la ilaha
La ilaha illallah. Ajija sira korola. La ilaha. Shaka mamalo wati malo jene mayala. La ilaha illallah. Ajama mine odita e. La ilaha. Loma gantala kofe dinadima. La ilaha illallah. Ajija shishi Allah. La ilaha. Ajija oga pali mayala. La ilaha illallah. Imani paiga bali mayala. La ilaha. Inamawere natakila ninyi. La ilaha illallah. Imani bana iwolo faina. La ilaha. Inamaramude na wolo foye. La ilaha illallah. Anjija korole uma. La ilaha. Nakawjija kubaulula. La ilaha. Usulu ayefu kelu bege kelege. La ilaha illallah. Muhammadur Rasulullah. La ilaha. Alisirame kalima Yesu afanadi. La ilaha illallah. Waje masilame no. Ale no di ayatilo. Ba Allah kinu ni onye kirabaye. La ilaha illallah. Kone. Avoka ni mese bubada nichi inla jine ko yini day ñen dumbu ca kadi ka boram bara o di francis wallahi ay sene la to nga boram mo bara mo dar ko di francis jenale namu ambe do gamba ya boram maka ya na rahman gala amba ina be mi ko gada ma folo ka do ka namu ande ko negri na ya ke pamanangan aja da ko negri ala be ngani ado wasai munya blakata Tu attends maintenant. Ah, como la balela. Con hoy maga no esa ngabilimu. Laga sidikira ya dubema. Ni. Ya mbele no ya. Amin. Kila kabingo. Aya fa amina. Laga tumaja. Laga nyene no ya. Kila bayan kan ngoso. Kasimere. Ni fere bi ka ajula. Kasimere no kala. Manenge fune mudi. Kasimere. Laga sijanu kina damu. Amina. Yani hamna ko be ndugula na bani. Laga be no ya. Amina. Moro horma ko so. Sallallahu alaihi Muhammad. Horma ko so. Amin. Ko barkani ba. Assalamu alaikum doi mene ngambe mala ka ngambe. Amin. Kira lo. Saka baranga gelene. Masih begitu. Agak. Agak. Dah kan neme nanya nabi ko. Amin. Ala kan ni sana babbe. Amin. Ni kira lo horom bay. Salli ala Muhammad. Kasim ni fotokopi. Yoro ni fotokopi yere. Ay wala salamu ba ini dapat bagi hamindu. Ini wala. Masih begitu. Dia musuh juga. Nyo do ke ko ya. Pero luka so kono sa jambuli la. Terus la ko di samu sa. Ya Rabbi ala ka dem balu. Amin. O fana te menongo ni leni ni dem sene yake. Chami mo mli di mimba. O de ka duje na. Kanto asura kala ya. Doanya kelo de momli ama cheka tu peche tele kele ko tafia ka yele fo ka moso so fo imaklo so to borola tu kana na tasno winda so ka sadan be ka tu peche
Gamu matwala. Ode kama antora kala ni tunana. Kido kumnena chi. Banyi ni befanga do ukai. Do bige ko la kan so mo uso. Mo mba so no ba di mo do uko ni kasara yoso yiso. Nintara chain ta katana ni fe ne banani chetra ne la je war waditi. Ko ne kata to sol. Wallahi. Banyi ni jama kan do uke. Ya Rabbi alaka kishiki. Pasuma kasara ma. Imbele tikada la kan dishi. Maslamo beki hamidu hamidu ke cameraman ni fa isa kana de sudah mnei jole do posisa wala laki sara laki ke baranya ibul oh ini teramanyo kamu fene be kata telepon nam fa ko besa do se no bas ki ene disila wala nya ga na ma se kana o ga kan clash re ira ni ko fara fi maka ga hamidu to wardi ma in so ni mi kana atita warbo ga warbo re Eme kwa ne barika ti mogola pe. Ijo ngoto se yan wajulu ta ke fulai. Bege hamin wala ka be hamin wala. Amin. Mo wala ka na usara. Bege ala ka ni boni. Amin. Bege ala ka. Iga suram na kala, i suram bishe. Billahi minash shaitanir rajim. Au bega fo amina. Bismillahir rahmanir rahim. Amin. Ar-Rahman. Amin. Allama al-Qur'an. Amin. خلق الإنسان علمه البيان الشمس والقمر بحسبان والنجم والشجر يسجدان والسماء رفعها ووضع الميزان ألا تطغوا في الميزان وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان والأرض وضعها للأنعام فيها فاكهة والنخل ذات الأكمام والحب ذو العصف والريحان فبأي آلاء ربكما تكذبان خلق الإنسان من صلصال كالفخار وخلق الجان من مارج من نار فبأي آلاء ربكما تكذبان رب المشرقين ورب المغربين فبأي آلاء ربكما تكذبان مرج البحرين يلتقيان بينهما برزخ لا يبغيان فبأي آلاء ربكما تكذبان يخرج منهما اللؤلؤ والمرجان فبأي آلاء ربكما تكذبان وله الجوار المنشآت في البحر كالأعلام فبأي آلاء ربكما تكذبان كل من عليها فان ويبقى وجه ربك ذو الجلال والإكرام فبأي آلاء ربكما تكذبان يسأله من في السماوات والأرض كل يوم هو في شأن فبأي آلاء ربكما تكذبان سنفرغ لكم أيها الثقلان فبأي آلاء ربكما تكذبان يا معاشر الجن والإنس إن استطعتم أن تنفذوا من أقطار السماوات والأرض عليكم أشواز من نار والنحاس فلا تنتصران فبأي آلاء ربكما تكذبان فإذا انشقت السماء فكانت وردة كالدهان فبأي آلاء ربكما تكذبان فيومئذ لا يسأل عن ذنبه إنس ولا جان فبأي آلاء ربكما تكذبان يعرف المجرمون بسيماهم ويؤخذوا بالنواسي والأقدام فبأي آلاء ربكما تكذبان هذه جهنم التي يكذب بها المجرمون يطوفون بينها وبين حميم آن فبأي آلاء ربكما تكذبان ولمن خاف مقام ربه جنتان فبأي آلاء ربكما
تغذبا زوات أفنان فبأي آلاء ربكما تغذبا فيهما عينان تجريان فبأي آلاء ربكما تكذبان فيهما من كل فاكهة زوجان فبأي آلاء ربكما تكذبان متكئين على فرش بطائنها من استبرق وجنى جنتان دان فبأي آلاء ربكما تكذبان فيهن قاصرات طرف لم يطمسهن إنس قبلهم ولا جان فبأي آلاء ربكما تكذبان كأنهن ياقوت والمرجان فبأي آلاء ربكما تكذبان هل جزاء الإحسان إلا الإحسان فبأي آلاء ربكما تكذبان ومن دونهما جنتان فبأي آلاء ربكما تكذبان مدهامتان فبأي آلاء ربكما تكذبان فيهما عينان نضاختان فبأي آلاء ربكما تكذبان فيهما فاكهة والنخل والرمان فبأي آلاء ربكما تكذبان فيهن خيرات حسان فبأي آلاء ربكما تكذبان حور مكسورات في الخيام فبأي آلاء ربكما تكذبان لم يطمسهن إنس قبلهم ولا جان فبأي آلاء ربكما تكذبان متكئين على رفرف خضر وأبقاري حسان فبأي آلاء ربكما تكذبان تبارك اسم ربك ذو الجلال والإكرام صدق الله العظيم آمين الفاتحة بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آتي اللهم كوره بريان وارزقنا لسانه بزراعي وصل عليه بغيرة وعصيا وصل له مالي الرباعي Bro, lega batterie be 5% na. وببركة هذه الصلاة وبنور هذه الصلاة وبحق ما جلت هذه الصلاة وبحق من صلى بهذه الصلاة أن تغفر لي والوالدي كل أمة محمد ولكل الجنة مع نبينا بسوة الأصبعان وأن تأتينا ولتأمينا وإلما نافعا وولدا بركتك وأن تجلبنا ولك الكرم وأن ترحماته كرمانا وأموالنا بإسرائيل بإذننا بإذنه متفرعون سبحان ربك رب العزة عما يصفون الفاتحة وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين آمين يا ربي
اللهم صل على سيدنا محمد لا قدو بغفي اللهم صل على سيدنا Oscar mora mun amadi dogom so do mo be adu corona wala ni comme kalam na bango ni kalam bana ama jo ga du gono mo lo be do kalama اللهم صل على سيدنا محمد صلاة تنجينا بها من جميع الأول والآفات وتقدر جميع الحاجات وتطلنا من جميع السيئات وترفعنا بها عند على درجات وتبلغنا بها أقصى الغايات خيرات بدل الممات اللهم اجعل القرآن عظيم ربيع قلوبنا والنور صدورنا وجلاء همومنا وغمومنا إنك سميع مجيب سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Oscar eklo benela ne mi fiya me madi ya du gono mo do mo ba do corona ni kalam bana doro ama ya jo aka du gono so ko lu be fulu ke basa folo e mani polisi ni mo ko kelen be na iboto do ala ko la droti magaita gabi halin ni alkaba mileke ila do bi mileke ala bi ay kato ko defe